اللهم صل على رسول الله. الله يفسم من جامنك على محمد عليه الصلاة والسلام. فأنتكو هلا ما دين بيسكي كونه دبعد دوني بوفو يبدو دفوالا يتولو يبدو دفوالا ملكة منوني تو يردون نوتو يتو هكذا أفوري يقولوا بفر لنيونغا وبسالاتو كي جومينغا يبدو فودو كاكولا يتسكا أفوك أبا وني الله يمامن كنا جا في دمك تعالى كرم عليه الصلاة والسلام وقرأ عليه كانوا نكشي الإسلامو وكرب بيننا نني أوما نقف من ينوي كتابون يوي قراني أو قراني على كون قراني أن يمثلها بلجلين دفو أدم الدنيا كادو قراني نقول ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فهم فني أكاكان كأدم الدين واجوكي بلاسرة أبين مثاليا على يودو قرآن ينقونو كو دي أدم الدين ما من باتو إبي واجو من باتو إبي حقلي سرو على يا بلد الانفو من دون منون دمنا ونو كان نبي نو كراو فم من دمنا ونو تشي على يا لك القرآن ينقونو على كل كنت زيريد أنين دلك كيوته أكيكونه كيبلاسرا وبنا دينغ منغونو نو نانني على كفنوه وكرفو على يوهالكي كوك بريا بلادين ديما قرآن لا جانغي كي جانتو يرلا وقصو على كرامة عليه الصلاة والسلام ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد أكون كبر يا منون ديما نبي نما منون دمنا هودو نصالحو أنفرا أبونا كمغو أنا نغنا شاما منون دمنا أن لوتو كمغو أنو لو كبر يا منون فينينا كافوك أنو حلقي ذلك من أنباء القرى نقصه عليك دغودو منون كن زغرا جمعوني هيرو شاما دكمبو يرولا ngatma minu uyedan demeke kanyina ka fo ko tigibula ala yu halaki ako u halakili o kibariya ambo fo e muhammadi sallallahu alayhi wa sallam naqussuhu alayhi odugu ado be halibi utamsere be unno koro be adonen do ka fo ni ndugu koro du ado be ulu notununa الله سبحانه وتعالى كولو كبريالا وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم أكو ما منوني على يوحلكي قال مساي موتونيو دي أما بيونكا من يوسرو دمون غمته كونياو دامب ساولا نياو حلكي ودمته ولكن ظلموا أنفسهم nga uyere kunde uyere kundonyo ulu ka bara dugu nu ka danteme wale o kololo de jiginu ka wa ala bo lakali awni alla kali kunni dume an an janto an yere la awni ala che an an koloshi Allah subhanahu wa ta'ala ko fama aghnat anhum alihatuhum allati كانوا يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك من الله سبحانه وتعالى كحلقنا نوما ويودلو فين فينا وجيكم بفين فينغا كوما فويني أي ويمين فراوكا كوينغا ويتورو دي أكما هذا ما دون نايا دلو فين فينا من تعالي ناو حقلا فين بسكا أم بو كولا من تعالي na yambolo bo fen nofe ka kishinyi ni minte alaye ka ala tanama kouke ni ala diminana o fen masina ute dore faraga ni toro ni kololote وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد ألاكو أبقو تقول لا إما
n'a ye dugu minnu minɛ a bɛ tila k'a fɔ k'a walawala wa hiya zalima dugu min y'a yɛrɛ kun tɔɲɔ dugu min yaadara dugu min ɲinana k'a fɔ tigi b'a la dugu minnu ye ala tanamakow ta ka u yanga ka ɲinɛ masa in kɔ subhana a ko n ye tɔw halaki cogo min o halaki cogo in o de ye n ka baara ye dɛ n b'u minɛ ten de inna akhdahu alimun shadid wa ni masa in ye minɛni kɛ minɛni a ka jugu dɛ alisilamɛw nin kuma ninnu bɛ fɔ anw ɲɛna an k'an janto an k'an janto an ka hakili to an yɛrɛ la an ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma masa y'i kali k'a fɔ k'ale saniyalen don a kɔrɔtalen don subhana ka bɔ a ka jɔnniw tɔɲɔni ma wa ma rabbuka bidhallamin lil abid bidhallam lil abid tɔɲɔnikɛla ba ka bi ka ko n bɛ si la masa in ko k'ale to masa ye subhana ka tila k'a fɔ an ye aya wɛrɛ la wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun masa in ma kɛ ko dugu maa minnu olu bɛ yen u m'a min u m'a bɔn u ma don ala tanamako la ko ala ka baga olu ma k'u halaki ten k'u t'u ka ɲumanya la ala ko k'ale t'o ye o tuma n'a ye maa minnu halaki o kɔrɔ ye aw ye tɔɲɔni de kɛ n'a ye kɔlɔlɔ se aw ma o kɔrɔ ye a ye fɛn de kɛ min ye ala tana ye ni duumi kɛra o kan ni adamadenw tɛ segin u kɔ n'u tɛ tuubi don o don ala bɛ fɛn jira min ye kamana ganko ye ka tɛmɛ kununko kan nka ala tɛ baga u ma dɛ wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun ka adamaden to ɲumankɛla wallahi juguman tɛ bi kan ayi n k'o de la don min ni alakira muhammad alayhi salatu wassalam a bɔra kuluwo la ka na a jatigilen a ye fɛn ye a ma deli ka min ɲɔgɔn ye yɛrɛ yɛrɛ donn'a la siran donn'a la a nana a furumuso an bɛ khadija a ko a ma ko zamiluni zamiluni a ye birifiniw ɲini a k'a biringa n ye jatigɛ ko ba ye fɛn min bɛ maa jatigɛ k'i sɔngɔ n y'a belebele de ye a donna kisa la k'a fɔ a furumuso ye furumuso in ye seereya min k'a ye hadamaden ka kan ka o ta k'o minɛ i bolo i k'a dɔn n'i ye ɲumankɛla ye kana jɔrɔ muso in y'o de fɔ a ye a ko amayi kalla la yukhzika Allahu abada Allah a ko e wa k'a fɔ ko ala b'i labila kojugu ka se e la i ka kɛ jugu sago ye ko ala t'o kɛ abada munna a y'a ka daliluw di innaka la tasilu rahim wa tahmilu al-kal wa tu'inu ala nawaib maa min ye i ye sinji tugula de ye maa dɛsɛtɔw olu ɲɛji cɛba de tiɲɛtigiw i y'u dɛmɛba de maa lafulew i y'u jigi de e tɛ maa ye ko ala b'i labila kojugu ye a furumuso ye nin fɔ parce que a b'a dɔn n'o jogo ye wa hadamaden k'i to ɲuman na i sigi ni ɲuman de ye k'i to ɲuman kan i ŋaniya in fɛn wɛrɛ t'a la ni ɲuman ye ɲuman danbe de b'a la ka ɲɛsin ala ka danfɛnw ma i sigi ni ɲuman ye kana jɔrɔ kana hami o de la ala ko k'ale tɛ dugumɔgɔw halaki k'a sɔrɔ olu bɛ ɲuman de kɛ k'a kɛ ayi wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun dugumɔgɔ minnu bɛ ɲuman kɛ k'a kɛ u bɛ sinji tugu u bɛ ɲumanya kɛ u bɛ hinɛ ɲɔgɔn na u b'u mabɔ fɛn na min ye ala tanamakow ye ko ala k'o tila a ka tila k'o mɔgɔw halaki ko ala k'o k'ayi ko ne t'o kɛ o tuma n'a ye halaki n'a ye kamanagan ye n'a ye fɛn ye a delilen tɛ min na o kɔrɔ ye aw ye fɛn kɛ a delilen tɛ ka min kɛ n'a ye fɛn ye ko y'aw sɔrɔ a delilen tɛ min na a ye sika bɔ a la k'aw fana ye fɛn kɛ ala la aw kun delilen tɛ ka minnu kɛ n'a donna tabiyaw la aw kun ma deli minnu na aw bɛ ɲangataw ye
aw de lente nyanga tamununa masayin betende mana min ke be saro de la labulu o kuma nga koloshi kan nyuman ni ka ke ka heran ni ka nyishi Allah subhanahu wa ta'ala ka jumma ka bengan yani heray mu'mini ni hera de betama in hera de betle ni hera de beshi ibe yoro ibe komi sangi de yijigna yoro hera de be ma min be alakra nofi alayhi salatu wassalam min ko be kira de ladigi ka kanga ketendi ni kerate ikali alala ka fo ka tetchen bulu kana joro layre barsa ala tayre soso ma ko munun be sina an ya fo juma temenon ka fo wati nunun na o adama don be kuma nunun yeleme nuka yeleme tugoye u ba faamu nu yere kan ngani yawi o ko ni mo tsaka mo balula ngaunga kanga min ke an ni alache kam min ke ko bo an kunan kanje ala ye an jojo romina o joro imbonya kama an ni famin ka kan an bo fo kada maden wele an be ko munun na fura min bala o de je ka tubi an bela jelen ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔn anw de jota la an ni ala cɛ an ka sigi ŋaniya minnu b'an na an k'o ŋaniyaw bila sinji tigɛw balimaya tiɲɛw ɲɔgɔn tɔɔrɔ ɲɔgɔn buruja bin ɲɔgɔn kan an ka nin ko ninnu bila n'an y'o bila ala b'o ko falen fɛn min na o bɛ kɛ hɛrɛ ye ko in fɔra y'o de ye an bɛ taa kariw ɲini an bɛ taa dɛmɛ ɲini yen fɛ an bɛ ayi min ka kan ka ɲini fɔlɔ o ye anw ni ala cɛla ye an k'o dilan n'o dilanla ala b'a tɔ dilan n'o dilanla ala b'a tɔ dilan ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda ala k'an laban ɲɛ ala ka hɛrɛ k'an ye أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب استغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله اتقوا الله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون الله المستعان السلامو أن توبك تعلم كسر الدنيا بلد لمسي كتعلم الدومي أنا ما دين كلين بلد لمس رايك كولد الله يمين كعلى بيسرا نودي ندا دوم بنا تامين زورني نيتالو أي نين من كلاي كانت جروي بتامين زورني وين ماي والله نين من كه يبتاني من دسورني masa min ya ala ye ate bi mɔgɔ kan ate mɔgɔ ka ɲuman tiɲɛ ayi ni ye ɲuman kɛ i bɛ taa ɲuman sɔrɔ ye ni ɲuman ma kɛ kabini kelen kabini i bɛ diɲɛ in kɔnɔ i sen na teliya i yɛrɛ de b'i yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ maa wɛrɛw kan i k'i ni ala cɛla dilan fɔlɔ maa ni ala cɛla bɛ dilan fɔlɔ n'i dusukun de ye k'a dɔn k'a fɔ k'i tigi ye ala ye i sɛmɛ yɔrɔ ye ala de ye fɛn wɛrɛ tɛ yen min bɛ se ko wɛrɛ la ka ɲɛsin e jɔnni ma ni ala tɛ i b'o yɔrɔ in de fura k'o jɛya i ni ala cɛ o tuma ala ye maa min don ani maaw cɛ ala ye maa min don an n'a cɛ o de ye alakira ye alayhi salatu wassalam a y'o de don an n'a cɛ ni maa min ma tɛmɛ ale fɛ i t'ale sɔrɔ alayhi salatu wassalam o kuma i bolo i sinsin o alakira la alayhi salatu wassalam n'a fɔra i ye ko kira ko ten alayhi salatu wassalam i tulo ma jɔ a ye mun fɔ nin kɛ i jija nin dɔ ye i se k'o dama jira ko min ka to ye o to ye
ala ya ale de duwani adamadenw cɛ ni min sera ma i bɛ se ni min ma ale yɔrɔ ye i tɛ se dɛ a y'o de fɔ ko k'o fɔ mɔgɔw ye qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah Allahu akbar qul in kuma minnu bɛ fɔ alakira ye ko a fɔ i kana jɔrɔ i kana siran qul nin ye kumaba ye o bɛ fɔ alakira ye don min a fɔ o y'a sɔrɔ kira kelennin de don alayhi salatu wassalam nafolo t'a bolo jama t'a kɔ a kelennin sallallahu alayhi wa sallam ni Ala b'a wele k'a fɔ an ɲɛna e min birilen don yen wuli ya ayyuhal mudassir qum fa anzir ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila Ala b'a fɔ a ye wuli ka tila k'a fɔ a ye a fɔ mɔgɔw ye qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a ni Ala m'a fɔ maa min ye i ka nin fɔ i bɛ se k'o fɔ wa o don i kelenni foyi t'i bolo hali bere kun tɛ alakira bolo alayhi salatu wassalam a kelenni ani maa tɛ fa la ani maa tɛ ba la a kelen pewu sallallahu alayhi wa sallam nafolo t'a bolo foyi t'a bolo sallallahu alayhi wa sallam a kelenni Ala ko a ma taa fɔ o nana ni fɛn min ye o bɛ ka ko baw tigɛ ka diɲɛ minɛ Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam a dalen kaburu kɔnɔ a bɛ ka kafiru kamana guwan ka diɲɛ maaw hawja k'a sɔrɔ a dalen b'a ka kaburu kɔnɔ alayhi salatu wassalam Allahumma salli ala rasulillah Ala y'a fɔ a ye ko nin ko in bɛ kɛ koyi a tɛ sɛbɛnni kɛ n'i ye sɛbɛnni da k'a d'a ma a t'a kalan masa in ye kabako masa ye dɛ o tigilamɔgɔ nana ni hakilina min ye o ka se ka jɔ san 1500 an b'o la bi don o don adamadenw bɛ don o kɔnɔ don o don maaw de cɛsirilen b'o ko la cɛw jɔlen bɛ fo diinɛ in ka jɔ